الحمد لله رب العالمين. أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الرحمن علم القرآن، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الموعد بالمعجزات والبراهين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا في الله حق جهاده بالمال واللسان والشنان، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا الله تعالى وتأملوا كتاب ربكم، ففيه هدى والنور وشفاء الصدور. معنا الآن سورة وجيزة من كتاب الله، وهي سورة العشر. قال عنها الإمام الشافعي رحمه الله: لو تدبر الناس ما في هذه السورة لوسعتهم. وكان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا التقوا لا يتفرغوا حتى يقرأ أحدهم على الآخر سورة العشر. أمبي الله تنو دانفين بلامو بغا على دي قرآن جدي قرآن من يكانداي نابي كاندا بانجي نابي تشيان نغالومبو نيغون. أمبي سيريا bato felsite min ka bato ye tiɲaye ni ala kelen pewute je ɲɔgɔnte ala la. ale de hadamaden la duniya kurana la. an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn do, ala ka ciden do. ala y'a sɛnbentiya ni dese kow ye ani delilaw. kisi ani nɛɛma a bɛ ciden ka ana ka dunkew ana ka seebaw. seeba minnu ye jihadu k'u yɛrɛ jija ala ka diina la jihadu danbɛ la. u ye jihadu kɛ ni u ka nafolow ye, u ye jihadu kɛ ni u nɛɛw ye, u ye jihadu kɛ ni bamuruw ye. ala ko kisi min ka ca kosɛbɛ. n'o tɛmɛna ka bɔ yen, hadamadenw a ye sira la ɲɛ masa min kɔrɔtalen do. a ka tigi ala ka kurana a ka jate mina ka miiru ka taasi kurana la. kurana kanda b'a kɔnɔ, nɔɔrɔ b'a kɔnɔ, dusukun fura o bɛ kurana kɔnɔ. sura dɔ faralen b'an kan sisan, sura min n'a ka surun. kurana sura dɔ a ka surun nka a ka maana ka bɔ. sura imamuna Shafii ko rahimahullah ako ni ala tun ni hadamadenw tun ye nin sura taasi ka jate mina kosɛbɛ ka miiri ala ko nin sura tun b'u wasa wajuli ye hari ni ala ma wajuli wɛrɛ jigi. ko nin sura in tun bɛ hadamadenw wasa. ciden ka seebaw fana tun kɛra n'u bɛnna ɲɔgɔn na, n'u u ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ min u tɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na abada, fo u dɔw de bɛ suratul asri kala dɔ kan. o kɔfɛ u bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na. u tun bɛ suratul asri n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la san'u ka cari, san'u ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na, u tun b'a kala ɲɔgɔn kan mun na pour ka baara kɛ n'a ye. a'udhu billahi minash shaitani rajim. wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. ni sura ala kalinani waqti ate daga danfenye e ka kalini danfenye na daga ala ya ka danfeuna min kadaye aka kalina ye ale de ta ya ka danfeuna. ni ala kalini min ye fana ka danfeuna o bayira o ye femba de ala kalina ni waqti ye.
jinya yere wakati hada maden yere wakati hada maden yere shi kan yana muya ala kalna nayi munna jinya min fulen ne wakati min fulen ne ko chaman de ba kono hera ba kono bone ba kono balaw ba kono fitina ba kono lafiya ba kono nyuman ba kono juguma ba kono nimbebe wakati kono nimbebe jinya kono wodi ato ala kalna nayi ala kalna ni hada maden ka wakati ani kan yana maya ani be shi hakke min yana maya ka shi hakke min balo ala kalna nayi kale kunya munye ala ko innal insana lafi qusur ala ko ale kalna ni wakati ale kalna hada maden ka shi wakati ikan yana maya wakati ko hada maden be perdi kono nim perdi min fulani ye maralikela bala bololankolo ikera setige ikera fantayo ikera maniyo ikera mabayo ikera mugo korotaleyo ikera mugo majigilenyo wo ikera cheyo ikera musoe ala ko bede be perdi kono abbe ikera hada maden suguwo suguye ala ko hada maden be perdi de kono be perdi le do mumbe hada maden boni perdi kono ni hada maden mi wakati min dirima ni ka wakati nke kam magan kutunani ko bara o kasabatila e bora perdila gagné mo kelen kele ba fe ka gagné jiani lagara mo kelen kele ba fe ka hera suru jiani lagara me komi e yereti ka hera suru chogodo iti ka gagné sababu do ibe gagné ni sababu munye be hera suru ni sababu munye ala ya fo ni sura surma kono bebe se ka durusi kalambaga ba durusi kalambaga be se ka kala kalambali be se ka kala demiseni be se ka kala muso be se ka kala bebe se ka durusi sura surumani me hada maden ka kunna dia be konnani minna mankutunani minna ala yo fo ni sura surma en kono de ni mo min be kisi fe yere ni mo mi mba fe ka bo perdila mankutunani de do ibi ka wakati ke ube o mankutunani de bara ika wakati la wakati min diri majiya kono afolo ye munyala ko illa alladhina amanu foni mugo munu liman yara mugo min liman yara alama tauhidi kalite saba soro la ibolo tauhid rububiyya tauhid uluhiyya tauhid al-asma wa sifat tauhidi kalite sabai o sabatira ibolo minye fulan kafo ya pana sarati fulan kafo ya kalite saba o maye ibolo ire kurosoma shirkul akbar wa shirkul asghar wa shirkul qafi fulan kafu ya kumbaba fulan kafu ya fitini fulan kafu ya dogole iyere koloso fanama illa allazina amanu limaniya balmo ni mugo ni shirku ni fulan kafu ya yere ka barala ala ko man yushriku billahi inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha ala ko ni mugo ni ye fulan na farane ala ka ye fengore bato ka farane ala ka ko isharaka la garanni ala tayafima de la garanni ala tayafima ninde folo hada made limaniya ka soro bolode limaniya mi na bikisi fulanka fayama ni nye folo fulana wa amilu salihati uye bara nyuma fanake wadi atoli hasan basari ko akol laysa al-iman bitamanni wala bitahalli ولكن ما وغر في القلوب وصدقته الأعمال الحسن البصري يقول أقول لي من يأتي قال لي من يقوم أفو أمنهم بلا كي يرى مصر ناي أقول لي من أتو يدي أقول لي من يمين من سبترات دسكون كنو كي والو فنا يأتي يتغيا إكبارا نماك وعملوا الصالحات بارا نما يجمعي باركا قلش على كلمة ويه akabe ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam fengo fenye bidiya de hada made idda alala limaniya dafalen ka soroi bolo fengo fen fana ye bidiya de ani kokura iki yere korosuma ki yero mabuma parce que ni bidiya ko ni yera i bolo ala makoti ka barala ode yato barakila chamambe abe ka bara nyuma unke ale nyere nyakoro mbake ka bara nyuma uke ma ka bara nyuma munu na le jigi bola ko ba kisi lagara o bara uta jide fo ila lagara fo ka mabbo alala
oyede ni bara makarasi alaye bara ma beciden ka sunnama o bara mi abimma bo ala la de qiyama wujuhu yawma iji khashiyatu amilatun nasibatun tasla an-nar hamiya tusqa min ayni aniya laysa lahum ta'amu illa min dari la yusmin wa la yughni min ju ni aya tawsiri ala ko wujuhu yawma iji khashiyatu amilatun nasiba ala ko nyedaw be qiyama kenaka udogo yalendo uye bara baw ka diya kono me usegelendo lagara bara bulebele baw uyo de ke diya kono me usegelendo lagara tasla nara hamiya ube bila tasuma kono lagara tasuma min ka kala kosobe tasuma min ka kala kosobe wa tusqa min ayni ube jimi fana ka kala wujuhu yawma iji khashiyatu amilatu nasibatu tasla an-nar hamiya tusqa min ayni aniya ubu lammi jila jahannaba kono jumin kakala kosobe bara baw kera me ube shege ukabara bela ushegera ukabara ula me ube bila tasma kono min kakala ubu lammi jila jimin kakala ewa ukadumunu te foye illa min dari iri sugu de robe jahannaba kono ubo ode du fana ukadumunu ye ode nu yo o iri sugu du jahannaba kono ate kungo bula nu ye jahannaba je kala mi ate mi no bula ate kungo bula atu tilo fana la nyini ye munye buna basu nunu nya yiranne aya tafsiri la ko ja barakela be se ka soro dinya kono iye bara nyuma ke ka sege me la gara foi tiye ni jahannaba tasumate mumbo la se mugoma ni bidia yere ka barala ninde mankutu fulanai wa amilu salihati ukera mu'minu ye mu'miniya kera sababu ko kisi bidiyama uye bara nyuma uke bara nyuma munun kala sirane benna ciden ka sunnama mun kera sababu ko kisi bidiyama limaniya bu kisi fulan ka foyama minye bara nyuma munun kera sunna ko bu kisi bidiyama donc ninde mankutu fulanai ni mogo min yero majanya ka bo bidiyama ikabara kala silala benna ciden ka sunnama ala ko mogo munun bora perdi kono o mankatu fulana o yenninde wa amilu salihati sabana watawasaw bil haqqi o yenyo nyamarani cinyaye munye al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar yenyo nyamarani nyumay kanyo fatanya ka bo jugumama ni hadama de ni eyere nyana kana tola de foyi kam mo wore de dila mo ma bo perdi kono ko nyere nyana te o ti bo perdi kono de foyi kam mo wore de dila kam mo wore nyamara ni nyumaye ko fatanya ka bo ko juguma e ka kay weleli kelaye ka weleli kala basira wal hikma e ka ke weleli kelaye katala ka dinama kam mo wole ni doniye ani kodo ika jahilun ikulu lakala kula dunia utemindo watembihi liqafilina ani munu nyinana minna uko hakili jigi ala wala nyogo nyamaria bali mo alla wodi atala ko kuntum ghayra ummati ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi ala ko cide kam manton aw de keram manton be ka so hera may parce que abe nyogo nyamra ne nyumaye abe nyogo fatanya ka bo jugumama bali mo mogo mi wakati be abe mogo nyamra ne nyumaye ka mogo fatanya ka bo jugumama o tayira konni nyem mogo de ko wakati be ale yere be yere chogo be hadama don ka kodela ayi bani selankaw ala yu danga munna nyogo nyamra ni nyumaye ka nyogo fatanya ka bo jotumamu yo toy wodi ato nana hadisa kono kiden ko inna nasa ija araul munkara wala yukhayyiruha aw saka an ya ummahum Allah bi iqabihi anana hadisa sahalen kono kiden ko hada madon fule nu ye ko nye nu ma yelema akateli ala bendani la jabai ku bel jangakata ala be jangakata na kala jabai akateli ala ku be la jaba ku be janga kata na kala jabai bal ma fo an kan yogon dilade wode watawasaw bil haqq
ninde mankutu ewa asabanai nyogo nyamari ani nyumai ani ka nyogo fatanya ka bojugumama ni silama manto unto ke doro obena ni halakide Allah ibarisalan ka udanga odeka ni ewa ko jugu kera gute nyogo balala ko nyuma gute nyogo nyamara nai donc nanyere nyana anyere ye doni do an kana to anyere ka dilali la de fo an ka mogo were wude dila donc ninde mankutu sabanai barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fi min al-dhikril hakim aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد وتواصوا بالصبر بل ما كنت ناني ناي جمعي ني الله كو هذا مدين سوغو بيبي بردي كونو فم مغمي وقت من ديري ما يكا جينيا نما يا كونو ني يكا وقتي مبارا ما كنت ناني لا o man kutun nani nay munye watawasaw bisabri ye nyogo nyamrani sabali fanay parce que hadamade ni sabali tila iteseka mugodila koy ni sabali lente iteseka mugodila ni sabali lente iteseka mugod nyamrani nyumay ni sabali lente iteseka mugobbali kaboko juguma parce que min fulen ni nye ka mugod nyamrani nyumay ka mo patanya kabo juguma ma ni hadamade min do nala mugo ka barado kuma sugu bebe nyeshima kuma jugu bebe fuye kele sugu bebe nyeshima tora sugu bebe leshima lambarugo sugu bebe taikama wala ube hatagiya akasabalide wodi ato ninkera mankutu nane ube nyogo nyamara ni sabuli fanai nyamara li nkonona balili nkonona na tora mbusoro ube nyogo nyamara ni sabali wodi ato luqmana ko demma akoya bunayya أقم الصلاة وأمر بالمعروف ونهى عن المنكر واصبر على ما أصابك لغمانا كوندي أكو صلي ناتي أتشغلا مغو نيامرني نيوماي مغو فتانيا كبو جغماما ندي من نيكو إبكي نيامر لكلاي كمغو نيامرني نيوماي كمغو فتانيا كبو جغماما ندي نيكيرو ويه تورا بي سورو دي من ني تورا يني سورو كنا بلادي nyamrali nyuma ya tebilade kamogo fatanya kabojuma tebilade ko tora yin surala ita to edende wasbir ala ma asabaka tora min bisoro anofe tora min bisoro akonona la ibe sabali tora inde koro ekitafu ikitake me do ye sabali ke munye do ye sabali jate minade sabali munum be qur'ana kono ni nyamrali ke ye nyumanfo e mo fatanya kabo jumama ni tora yi soro doro idade ika afoli toy ika keli toy sabali ntoye de ibe nyamrali infode nyumam be fode jugumam be fode tora min bi sora kono ibe sabali tora inde kono wala nasibiranna la ma ajaitumuna ko cide unyandinde fo ukam goye tumamu cide uncirani tauhidiye ciden shima shinini tauhidiye na kamugo martoro no ma fo donkle danna o ba fo fato o kajalika mata alladhina min qablihim min rasul illa qalu shahiru aw majnun ala ko cide ma bo chogo de law ako jama kulu shima teme nu ciden ciruma fo u yafu ka ciden made iye e wa donkle danna de iye fato de ciden shima shi nin tauhidi fole kamo wole kata tauhidi na ka fato ya mafo o yow do fagayre ci do ndo fagara ci do ndo gena ci do ndo bugora anka ci de kolo de dara ka nin tauhidi kamo me usabale la wodi ato ci de ko wala nasbiranna ala ma ajaitumuna ci de ko ambe sabali uku kam mugoma abe tora kanna ambe sabali akorode ora wodi ato ala ko watawasaw bisaburi wa sabali min fulani nye kalite sabade do sabru ala tatillah ika sabali ka alabatu wa sabru amma shiatillah ka sabali kala soso ka toy
وصبر على قدار الله المؤلمة sabali kalite sabana ala kala tige dimine munum bi soro ika sabali okono ika sabali ulu koro aya wurela ala ko summa kana min alladhina amanu wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil marhama aya wure kono ala ko o kofe ika ke mogowye mogo munul limanani ala nu ye nyogo nyamrani cinyaye u ye nyogo nyamrani hinnay ka hinna nyogon na ka nyogon nema ka nyogon makoto Sheikh Salih Fawzan ko akon nin aya munu fulen ninye watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri ani summa kana min allazina amanu watawasaw bil haqqi watawasaw bil marhama akon nin nunu farala nyogon kam manton jorani nunu nye doro ko abe fangasoro jamakulu akon na yen nunu fara nyogon ka jonu ye doro abe fangasoro donc ambela delim balimon nim man kutunani min fulani nye ala ku sabata nade utem mo minna unyenyini ika nunun de bara wakati min diri ma ika janya ma kono nim man kutunani de bara ika wakati kono ni yen nim man kutunani bara ika wakati kono ala yere de ko koy bora perdila koy ganyera man kutunani e munye limaniya haqiqa ka sori bolo ika nyana ma yo kai ka sauka man kutu fulana e munne bara nyuma bara min khalasila alaye abenna ciden ka sunama bidiya ma ya kono ninde fulana man kutu sabana ye munye kam nyogo nyamara ni cinya ka fo nyogo nye balmo niya e silama manton si salama akorona bekera fitina do kono na fitina dugo kono na fitina jamana be fitina misiri kono fitina mumbe cinya foinde bora mo ni nyogonje ka nyogon nyamara ni cinya ka cinya fo nyogon ma a wotunu na sisa de ni ay anka folo mo hari kalam min be sisa no kalam bayin tuntu bolo dugu jora jamana jora bolo cinya fo de tumbede ikera mo sugu ye ubi sige ka cinya fuye ikera mo sugu ibi jo ka cinya foye ati sago la ibe sagi fanamene me ode bora la sisa ni kera fama e ka cinya tese ka fo ni e kera joyoro batigi ka cinya tese ka fo ni e kera setigi koni de e ka cinya tese ka fo ode yato kabila ucira du ucira dugu ucira jamana ucira misiri kono ucira ma kutu fulana fulen ninde ma kutu sabana yen ninde watawasaw bil haqq ma kuntu sabana ye jumaye ma kuntu nani na jumaye watawasaw bis sabri ani sabali bali be mo min fana soro ko asabati lendo bi nu ko karasa ye cinya fo ube ye cinya barake bi mbalima bolo kana kuru ka dama de nu ko nin karamo nyogo na cinya fo late na politiki do kana nyesa maka bolo kuru ka dama de ukanu nyesha mani ambuluku wide wallahi ubeta kuma udofo abe alakali wodo ne karamo min lamen ninte wode nye karamo min do na yesu na bara ninte ibe sabati fana tununa mo mara koy cinya foli bi cinya keli bi cide nye min fa be komi tasuma kami de bigolo wotasuma kami min be se ka sabari akoro wode dogo yarade wa ciden fana ko ni mugo min sabatira ka ako jiyan laba bena sebo be minka u ka dina bara chogo ako ni mugo koy ko fo ibo ke ako be ko tasuma kami bi bolo ako me kana bilade ako ni sabatira ka ko sheba bi duru baraji debe ko sheba bi duru baraji debe hadisa dola ko sheba shedu subi duru ko baraji de bedima jinya laban fule chogomi jinya foli ka gela kele ka gele kuma munun ba nofe gerente min ba nofe tora min ba nofe degum min ba nofe kele min ba nofe aka gele de me ciden ko ni sabatira ka isabarira ka ima bila sheba bi duru sheba shedu subi duru baraji de biye Sheikh Abdallah Bumbaji ko ciden ka kan nimfo akon nin kuma ye cinya ako parce que sheba utilela cinya ademe baka kacha
akanu baka kacha adefa baka kacha akome akhir zaman ambe jiyan laba minna ko cinya jugu de kacha cinya jugu kacha cinya tigi jugu kacha cinya ademe baka ka dogo cinya tigi deme baka ka dogo ako o de jiyan laba nka cinya fo gelaya Sheikh Abdallah Bumbaji yoni fo ako jiyan laba nka cinya fo jiyan laba cinya kele munya gelaya cinya jugu kacha ademe baka ka dogo jahiliya fana kacha mugola findombaliya kacha mugola kunfin kacha mugola kalambali kacha mugola o wakati ni eko ikajo ka cinya de fo ka cinya bara gelemba bi bolo de baran kelembere bade bi bolo me ibe sabata kare ibe sabala kare awa depuis gale fo kata jiyan wuli cinyani galonte sinyata bila koy cinyani galombe nyogon sama ni kele de la fo kata jiyan wuli me cinya tigun Sheikh Abdallah Bumbaji ko awde ka fari ka foni ka teme galontigu ka ako cinya tigun awde ka farinya ka teme galontigu ka akana so bada munum be galon ka nulu be farinya ka teme auka akana so bada munum be galon ka nulu ka fari be foni ka teme cinya tigu ka aw cinya tigu de fari ka foni ka teme bidiya mo ka ni galontigu ka a cinya tigu awde ja ka farinya ka teme galontigu ni bidiya mo ka ni o keram balimo nyabe suralaw naqjifu bil haqq lal batili fayadmaghu fayajahu jahihu alako ala be cinyata ka fili ngalonka cinyabe ngalon kunkolo sembechi ibugo min kalama galon beta ko jali haqq wa jahaqa al batil inna al batila kana jahura afuye muhammadu cinyana na galon tara galonye tafende wallahi mbalimaw cinya tigun tora be cinya folila tora ba kelida de manaw sabatira aw sabarira aw munyura hikma baw bolo doni baw bolo dusun kala si baw bolo wali aqibatu lil muttaqin mogote shawulaw sheba ya betti awdema donc mankutu nani nde fulenni nye ala kan garjaga an kan nim mankutu nani an ku bara an ka bara kenuye an kan nyanama yakono la alla ala ye bolim min fo perdila anna bo perdin kono ala ko kanye اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الرحمن علم القرآن وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الموعد بالمعجزات والبراهين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا في الله حق جهاده بالمال واللسان والشنان وسلم تسليما كثيرا أما بعد يا أيها الناس اتقوا الله تعالى وتأملوا كتاب ربكم ففيه هدى والنور وشفاء الصدور معنا الآن سورة وجيزة من كتاب الله وهي سورة العشر قال عنها الإمام الشافعي رحمه الله لو تدبر الناس ما في هذه السورة لوسعتهم وكان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا التقوا لا يتفرغوا حتى يقرأ أحدهم على الآخر سورة العشر أمبي على تنو دانفين بلا مبغى على دي قرآن جدي قرآن من يكاندي
nabe kanda bange nabe cinyane ngalumbo nyogona ambe sereya bato fensite min ka bato ye cinyaye ni ala kelempe ute je nyogonte ala la ale de hada madel la dunya qur'ana la ambe sereya muhammadu wala ka jondo ala ka cidendo ala ya shembentiya ni dese ko wiye ani delilaw kishi ani nema abe cidenka ana ka dunkew ana ka sheba munu nye jihadu ku yere jija ala ka dina la jihadu dambela uye jihadu keni ukanna folo uye jihadu keni unne uye jihadu keni bamuru ala ko kisi min ka chakosobe no temina ka boye hada madew aye siralanye masamin korotalendo aka tigi ala ka qur'ana aka jatemina ka miru ka tashi qur'ana la qur'ana kanda ba kono noro ba kono dusukun fura obe qur'ana kono sora do faralem banka sisa sora mi na kasuru qur'ana sora do akasuru na kamana kabbo sora imamuna safai ko rahimahullah akoni alatu ni hada madawun tunye ni sora tash ka jatemina kosobe ka miri ala koni sora tumbu wasa wajuliye har ni alama wajuli warejigi koni sora tumbe hada madawun wasa kiren ka sheba fana tunkera nu benna nyogona nu uye nyogonye yoromi ute faraka bo nyogona bada fo udow debe suratul asri kala doka okofe ube faraka bo nyogona utumbe suratul asri nu ye nyogon soro yorola sanu ka faraka bo nyogona utumba kala nyogon ka munna puru ka barake nay a'udhu billahi minash shaitani rajim wal asri innal insana lafi qusri illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr ni sura ala kalenani waqti ate daga damfenye e ka kalini damfenye na tagara ala ya ka damfeuna min kadaye aka kalinaye ale de ta ya ka damfeuna ni ala kalini min ye fana ka damfeuna o bayira o ye fembade ala kalnani waqti ye dinya yere waqti hada madan yere waqti hada madan yere shi kan yana muya ala kalnanai munna jiya min fulen ni waqti min fulen ni ko chamande ba kono hera ba kono bone ba kono balaw ba kono fitina ba kono lafiya ba kono nyuman ba kono juguma ba kono nimbebe waqti kono nimbebe jiyan kono wodi ato ala kalnanai ala kalnani hada madenka waqti ani kanyana maya ani be shi hakke min yana maya kashi hakke min balo ala kalnanai kale kunya munye ala ko innal insana lafi qusur ala ko ale kalnani waqti ale kalnani hada madeka shi waqti ikanyana maya waqti ko hada madembe be perdi kono ni perdi min fulani ye maralikela bala bololankolo ikera shetige ikera fantayo ikera maniyo ikera mabayo ikera mugo korotaleyo ikera mugo majigilenyo wo ikera cheyo ikera musoe ala ko bede be perdi kono abbe ikera hada maden sugo suguye ala ko hada maden be perdi de kono be perdi le nedo mumbe hada maden bo nim perdi kono ni hada maden mi wakati min direma ni ka wakati nke kam magan kutunani ko bara o kasabatila e bora perdila gagné mogo kelen kele ba fe ka gagné jiani lagara mogo kelen kele ba fe ka hera suru jiani lagara me komi e yereti ka hera suru chogodo iti ka gagné sababu do ibe gagné ni sababu minye be hera suru ni sababu nye ala ya fo ni sura surma kono bebe se ka durusi kalambaga ba durusi
kalambaga bɛ se ka kala kalambali bɛ se ka kala denmisɛnnin bɛ se ka kala muso bɛ se ka kala bɛɛ bɛ se ka durusi sora surumani mais hadamaden ka kunnadiya bɛ ko naani min na mankutu naani min na ala y'o fɔ nin sora suruma in kɔnɔ dɛ ni mɔgɔ min bɛ kisi fɛ yɛrɛ ni mɔgɔ min b'a fɛ ka bɔ perdi la mankutu naani de do i b'i ka wagati kɛ u bɛ o mankutu naani de baara i ka wagati la wagati min dir'i ma diɲɛ kɔnɔ a fɔlɔ ye mun ye ala ko illal ladina amanu fo ni mɔgɔ minnu limaniyara mɔgɔ min limaniyara ala ma tawhidi qualité saba sɔrɔla i bolo tawhid rububiyya tawhid uluhiyya tawhid al-asma wa sifat tawhidi qualité saba yi o sabatira i bolo min ye fulankafoya fana sarati fulankafoya qualité saba o ma ye i bolo i yɛrɛ kɔlɔsɔ ma shirkul akbar wa shirkul asghar wa shirkul khafi fulankafoya kumbaba fulankafoya fitini fulankafoya dogole i yɛrɛ kɔlɔsɔ fana ma illa allazina amanu limaniya balmo ni mɔgɔ ni shirku ni fulankafoya yɛrɛ ka baara la ala ko man yashriku billahi inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha ala ko ni mɔgɔ ni ye fulana fara ne ala ka ye fɛn wɛrɛ bato ka fara ne ala ka ko i saraka lagara ne ala ta yafi ma de lagara ne ala ta yafi ma nin de folo hadamade limaniya ka sɔrɔ i bolo de limaniya min n'a bi kisi fulankafoya ma nin ye folo ye fulana wa amilu salihati u ye baara ɲuman fana kɛ o de y'a to Hasan Basri yo ko a ko laysa al-iman bitamanni wala bitahalli walakin ma waqara fil qulub wa saddaqatu al-amal Hasan Basri yo ko a ko limaniya tɛ ka limaniya kuma fɔ a minɛnw b'i la k'i yɛrɛ masiri n'a ye a ko limana t'o ye dɛ a ko limana ye min ye min sabatira dusukun kɔnɔ kɛwalew fana y'a tiɲɛtigiya i ka baara ɲuman kɛ wa amilu salihati baara ɲuman ye juma ye baara ka kalasi ala kelen pewu ye a ka bɛn ciden ka sunna ma sallallahu alaihi wasallam fɛn o fɛn ye bidiya de hadamaden i da ala la limaniya dafalen ka sɔrɔ i bolo fɛn o fɛn fana ye bidiyaw de ani kɔkura i k'i yɛrɛ kɔrɔso ma k'i yɛrɛ mabɔ ma parce que ni bidiya kɔni yera i bolo ala mako t'i ka baara la o de y'a to baarakɛla caman bɛ a bɛ kɛ ka baara ɲumanw kɛ ale yɛrɛ ɲɛ kɔrɔ n b'a kɛ ka baara ɲumanw kɛ mais a ka baara ɲuman minnu n'ale jigi b'o la k'u b'a kisi lagara o baaraw t'a jiri foyi la lagara fo ka ma bɔ ala la o ye de ni baara ma kalasi ala ye baara ma bɛ ciden ka sunna ma o baara min a b'i ma bɔ ala la de qiyama وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى النار حامية تسقى من عين آنية ليس لهم الطعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع ni aya tawsiri ala ko uzuhu yawma iji khashiyatu aminatu nasiba ala ko nyedaw be qiyama keneka u dogo yalendo u ye bara baw ka diya kono me u segelendo lagara bara bulebele baw u yow de ke diya kono me u segelendo lagara tasla nara hamiya u be bila tasuma kono lagara tasuma min ka kala kosobe tasuma min ka kala kosobe wa tusqa min ayni ube jimi fana ka kala wujuhu yawma iji khashiyatu amilatu nasibatu tasla an-nara hamiya tusqa min ayni aniya ubu lammi jila jahannaba kono jimi ka kala kosobe bara paukera me ube shege ukabara bela ushegera ukabara ula me ube bila tasuma kono min ka kala ubu lammi jila jimin ka kala ewa ukadumunu te foye illa min dari iri sugu de robe jahannaba kono ubo ode du fana ukadumunu ye ode nu yo o iri sugu du jahannaba kono ate kungo bula nu ye jahannaba je kala mi ate mi no bula ate kungo bula atu tilo fana la nyini ye munye buna basu nunu nya yiranne aya tafsiri la ko ja barakela be se ka soro dinya kono iye bara nyuma ke ka sege me la gara
foyi t'i ye ni jahanaba tasuma tɛ mun b'o lase mɔgɔ ma ni bidiya yɛrɛ ka baara la nin de ye mankutu filanan ye wa amilu salihati u kɛra muminiw ye muminiya kɛra sababu ye k'u kisi bidiya ma u ye baara ɲumanw kɛ baara ɲuman minnu kalasiralen bɛnna ciden ka sunna ma mun kɛra sababu ye k'u kisi bidiya ma limaniya b'u kisi fulankafoya ma min ye baara ɲuman minnu kɛra sunna ka u b'u kisi bidiya ma donc nin de ye mankutu filanan ye